sabula baarakɛla denni dɔ bɛ yen wajibati i k'a dɔn ayiwa a ko kɔni bilala réseau kan kosɛbɛ i k'a dɔn ani maaw bɛ ɲɔgɔn na kumaw bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn bugalimisɛnninw yɛrɛ bɔra a la kosɛbɛ wajibati i k'a dɔn baarakɛden a laban na ka gɛn ka bɔ baara la ko in yɛrɛ ye mun ye den wajibati a ko min ye janvier kalo o tɛmɛnen ye nin mogotiginin i k'a dɔn baarakɛdennin don wajibati u ye ko in yɛrɛ de filmer i k'a dɔn a kɛra maloba ni lebuba ye hadamaden kamana ganna baarakɛden don waliden don wajibati a ka patrɔni a bɛ muso min bolo baara la o ye polisimuso ye wajibati o kɔni ye kuma de fɔ ko baarakɛden k'a tun b'a k'a ɲini de k'ale cɛ ayiwa dabali k'ale ka sokɔnɔmaa bɛ dabali n'a ɲɛgɛnɛ ye i ye kuma in faamu wa n'a ɲɛgɛnɛ ye denni kɔni i k'a dɔn u nana denni kɔni sɛbɛ kɔrɔ lajaba wajibati a bɔra nin kalama cogo min k'a ko ayiwa nin baarakɛden a na kɛ ale cɛ nɛgɛ tun bɛ baarakɛden la o de la a tun b'a k'a ɲɛɲini sabula a ka jalaminɛ a ɲɛgɛnɛ i k'a dɔn a tun bɛ to k'o de kɛ n k'i ɲininka dumuni na ani k'o kɛ kɛcogo dɔw la kunnafoni kɔni u y'a basanpasa i k'a dɔn video kan wajibati i k'a dɔn ko in kɛlen u ye denni gɛn ka bɔ baara la denni kɔni gɛnni a lajabara kosɛbɛ sabula a bɛ n'a fɔ u jɛra k'a sɛbɛkɔrɔti a yɛrɛ dun san 17 denni ye awa jɛnɛ ka den ye wajibati dugu min n'u k'a ma ko Suwala a nana ka bɔ Suwala di min kɔni ye baarakɛdenw ye a ka faamu u bɛ bɔ faso de la ka n'u ka kɔɲɔminɛnw ɲini fakɔrɔninw ni bakɔrɔninw k'olu ni hinɛ o caman na kun kɔni y'o ye hali ni gɛlɛya nana don u ka ko la u n'o sɔrɔ u kɔni t'u wuli kan ye a ko min ye polisimuso in ye min n'o kɔni y'a jalaki nin na ka tila ka a bɔ réseau kan u y'a filmer wajibati kabini a gɛnna i k'a dɔn cakɛda minnu b'an fɛ yan ministère de la santé développement social olu kɔni y'u wakili don denni na i k'a dɔn ka se k'a ladon yani ko ka sumaya kalo 2 tɛmɛnen kɔfɛ olu de denni dɛmɛ ka denni dɛmɛ wajibati k'a dɔn o don de sa denni yɛrɛ nana kuma a kumanen min kɛ wajibati i k'a dɔn fali yera sange kɔrɔ a ko sabula affaire sociale ka délégation taalen denni nɔfɛ wajibati k'a dɔn o y'a sɔrɔ ayiwa mankan in kɔni dara ka sɔrɔ u y'a minɛ don min n'u b'a sɛbɛkɔrɔti a yɛrɛ ko ten i k'a dɔn ko ale tun bɛra ka ɲɛgɛnɛ in k'ale mara ka muso in cɛ de dabali ani ka sokɔnɔmaw dabali wajibati i k'a dɔn tuma min ko in nana nɔgɔya u ye denni ɲininka denni ko ale kɔni ala de bɛ ko tiɲɛ dɔn a ko ale bɛ si yɔrɔ min ɲɛgɛnden n'u ye da suwa ka ban ale se ka bɔ ka taa hali ni ɲɛgɛnɛ ale minɛ ale se ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ a se ka banakɔtaa kɛ a ko ale fana ye bidɔn dɔ de ɲini bidɔn in kɔni b'ale bolo a sisoni kɔnɔ ni ɲɛgɛnɛ ni banakɔtaa mana minɛ a b'a k'o kɔnɔ a b'i to ni maanifin senna sumayara a bɛ sɔrɔ ka bɔ ka t'o bɔ wajibati a ko min kɔni ye cɛ ye furukɛ de nana ɲɛgɛnɛkɛ bidɔn in ye o y'ale ɲininka nin ye mun ye a ko ale ɲɛgɛnɛ de b'a kɔnɔ o fana taara o fɔ furumuso ye furumuso kɔni ayiwa polisi do fana koyi o kɔni ma ɲɛ wɛrɛ ɲini a la dɛ o kɔni sina k'a kɛ n'a fɔ o b'ara k'ale cɛ de ɲɛɲini i k'a dɔn mankan in barika nana bonya fo ka a ɲɔgɔnna polisimuso 3 wɛrɛ wele ka fara a kan u nana denni minɛ k'a lajaba i bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛgɛnɛ i b'a kɛ mun ye e bɛ ɲɛgɛnɛ mara k'a kɛ mun ye i bɛ mun de la i bɛ mun nɔfɛ wajibati k'a dɔn u b'a dasi u b'a puruti u b'a dasi u b'a puruti u b'a nani denni kɔni laban denni yɛrɛ ka fɔ la ale laban nkalon d'a yɛrɛ la walasa ni k'u ka lafiya nin bɛɛ la u b'ara k'a filmer koyi ka sin k'a bila réseaux sociaux kan sɛbɛnnikɛla ko in kɔni ɲɛ nana dɔn wajibati u laban na sa i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye koro ye a na kɛ ayiwa a ka patrɔni polisimuso in kɔni dɔ a ye koro polisimuso 3 wɛrɛ bɛ yen olu nana fara koro kan olu de ye nin baara kɛ kuma in kɔni fɔ u taara kɔrɔfɔ da n k'i ɲininka Adama Kulubali tulo kan ale de ye cybercriminalité i k'a dɔn procureur ye olu fana kɔni y'u ka sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ koro a n'a terimuso 3 polisimusow u ye denni sɛbɛkɔrɔ lajaba u ni minɛni ka kan u ye polisifini b'u la an bɛ don min na ko bi koro n'a terimuso maa 3 in u polisimusow don u y'u bɛɛ lajɛlen minɛ ka t'u dɔ boli kaso la i k'a dɔn polisifini k'a b'u la fɔlɔ sabula kiiri yɛrɛ bilalen bɛ alamisa nata mɛkalo tile 9 san 2024 Bamakɔ a mana kɛ min ye a diɲɛ tɛna dɔn